أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. مجموعة المسجد الكبير في طوبى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طوبى missiribah groupe mo ambe aw bela jelenfo alhamdulillah rabbil alamin. ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala kanna u be sawaba ma ala kande me ya rabbi ambe kaluba mina ya rabbi ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli alla horoma abunya abraji ala kananji ala ya rabbi ala ka an kan horonya kalu ngana sa fiyo fo kasro ala Allah subhanahu wa ta'ala ayanka junubu bela jelen yafa kan horonya ka botasmala kan ku kanje ka wanga junubula kanje pas ina fo fingola be finin ko ka je to gomna ka bonola. Allahumma amin. ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli hamina ko be mo la adugulena kene kanda min ala tabbe ambe Allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka hamina ko noya ni mini ala tatebe ala ka aboy kono ka dore bla a place la mini ala tabbe ala ka shini kena di annawma ya rabbi kalon la horma koso ya rabbi kira la horma koso ambe bela jelen fo karamo ani lamir kalaw siti kolosi baw aywa fen fe be baro bar la siti sanfi ambi fo ko do ke ala kam me sabama ma bi fiqhu don ambulo hal bi ambe babu siyam al muqaddimah al izziya kono wa billahi ta'ala tawfiq. wal handa temena anye do fo sum mustahabu feminun kanunin do sun kono ani feminun konin do muqaddimah izziya ti anye do fo ula ani dominun sun kanunin do ina fa arafa do na nyonaw ani belengal fura do na nyonaw bo ay do fo ula mahalibi sun kitoro ako wala yuftiru as-sa'imu ako sumbate mi ali mutatawwi'u no ye barajini sumbai mo min be ka sunke me fardate barajini sundo o ti atebbe o ye o ka suntige li azimatin tigen kan koso mo do ka tiga ka fo karsa fi ka isuntige de o li azima do ka fo abi force ka tiga ka fuki ka suntige ka edumbe barajini sunna ka tebende misali ala bi ka klisa basuna wal ma ya arafa donsu wal ma ye belengro fura donsu akara sonsu madama ni barajini sundo parce que farda ko no wote be mutlaqan har ko tigi yere ma farda ko ni sungolo wal ma sungolo jursara atebe ko tiga chugo shi ma fo darra gelengele ina fo bana wal mo na nyono ko ma be nafila sunna ka fo ina anya fo kateme fewon feni nafila do nafila koro de wajibi te ika meni dona la dron a dafali kara wajibi ni dona la dron a kara wajibi fewon fe ni nafila do mustahabu do a damlalize wajibi meni ya koma sisa a dafali kara wajibi alako wala tubtilu a'malakum aw kana ka barawci o de kama ni awa nafila sun fana be ola ni nafila sun commencer maka fonye dumuni do ye aywa min kadin do mesna ka sundabla o te bene wajibi do iba dafa kuma ko har ni mori tigara ka foki ka suintige atebe ka tige li azimatin tigan kanye aw ghairiha wal ma tigan kantana akiran tigan kanye wal ma tigan kante iyere da ya tige iyere ma o te be wa in halafa ko har ni tigan kan ba kalina alaihi sun kalenka بطلاق الثلاث نبل الكسبي دوري تغرا كافو فيكي كاسون تغدي harina kalila nako wallahi nima nga dumunindu muso blalalo blal ko saba amuso de be fer kabla kuma ale dansago ya famu ayi dansago ebika alabatula ke ko dabla jakuya kuma ayi dansago de o kama ko harina ko wallahi nima nga dumunindu
ni man ka dumuni ndu ni mi ka sun tigɛ muso bilalen do bila ko saba a muso bɛ bila de parce que a ye dan sago mɔgɔ b'a ka alabatu la ko k'a ka alabatu bila sabu dun tɛ o kuma o ye istihza'u bi din o kama shari'a b'a pini a muso bɛ fɛrɛ ka bila de bilali ko saba in bɛ kɛ a tɛ bɛ k'i ka sun tigɛ n'i ka sun tigɛ dɔrɔn o kɔsɔn i ye haramu kɛ a wuli itiqi walima ni hari a kalila ni hɔrɔnyali de a ko ni ma i ka sun tigɛ walima ni man ka suma in dun a dun b'a dɔn tigiti k'a fɔ i sunnen don ni man ka suma in dun muso bɛ bila ko saba a tɔgɔ nka jɔn kan hɔ nka mɛ nin jɔn in kan hɔrɔnya a kɛra kelen saba a kɛra fila saba a kɛra saba saba ni ma i ka sun tigɛ walima ni ma ne ka suma in dun kuma nka nin jɔn ma masina n b'a hɔrɔnya har n'a kalena o de kan walima har n'a kun bɛ jɔn tan hɔrɔnya jɔn nun bɛ hɔrɔnya de o kuma ko hun nisa o de y'a jaabi ye hun nisa a bɛ kalin tiɲɛ donc walima wa in halafa ni tigɛnkanba n'a kalina alayhi sunba kan bitalaqi salasi ni bilali ko saba ye aw awil itiqi walima hɔrɔnya hun nisa a bɛ kalin tiɲɛ ebi ka baraji sunna nin tigɛra kan ko f'i ka sun tigɛ de a kalina ni muso bila ye walima ni hɔrɔnya ye ko a bɛ kalin tiɲɛ o kɔrɔ a tɛ bɛ e ye i k'i ka sun tigɛ kuma ka kalini a bɛ bɔ a sira fɛ e b'i ka sun dafa n'a y'a sɔrɔ a kalina ni muso bila de a ka muso in bɛ bila har n'a sɔrɔ siɲɛ saba don n'a y'a sɔrɔ fana ko ni ma kɛ a ka jɔn dɔ b'a bolo a b'o hɔrɔnya walima fila walima saba a bɛ bɔ a sira fɛ i b'i ka sun dafa a ka jɔn in bɛ hɔrɔnya na'am illa an yakuna ko fɔ ni tigɛnkanba kɛra ahada walidayhi a bangebaa fila dɔ de kelen ye aw sheikhahu walima a ka karamɔgɔ sheikhahu kɔrɔ yan karamɔgɔ o kuma fa innahu ale yuti'uhu abu o labatu idha kana no yɛrɛ fana ka tigɛnkan in kɛra de ala wajhi ra'afati hinɛ ɲɛ kan li idamati sawmihi a ka sun dumeli kɔsɔn o de ko do dɛ o de ko do n'a y'a sɔrɔ ayiwa i ka bangebaa dɔ la kelen i fa walima i ba walima i ka karamɔgɔ i ka diina karamɔgɔ walima i ka wurudi karamɔgɔ o de ko i k'a tigɛ bon laada la o b'a fɔ i ka sun tigɛ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ ayiwa i degunna de olu ɲɛ b'a la vraiment sun y'i sɛgɛn fo a bɛ kɛ sababu ye ka i ka wajibi i ka hakɛ dɔ pɛrɛdi ma n'olu ko i k'a tigɛ i b'a tigɛ o kama i ye hari sababu fɔ olu la k'a fɔ n'u ko i k'a tigɛ ten dɔrɔn o ko tɛ i y'a faamu bon har n'a y'a sɔrɔ o ka gɛlɛn mɔgɔ bangebaa walima mɔgɔ ba walima i fa walima i ka karamɔgɔ i bɛ ka ala batu k'a fɔ k'i k'o dabila a ka ca la olu b'o fɔ yɔrɔ min na o b'a sɔrɔ a bɛ ka kɛ sababu ye ka degun dɔ de lase i ma i b'a tigɛ mais ayiwa n'a y'a sɔrɔ o tɛ e yɛrɛ ka faamuya la sababu si tɛ ayiwa ba ko i k'a tigɛ walima fa ko i k'a tigɛ den kanu min bɛ bangebaa dusukun na dɔrɔn de bɛ k'u bila la ma kana fɔ n tɛ i b'a fɔ n y'a mɛn mais i b'i ka sun in continuer i y'a faamu yɔrɔ yɔrɔ ni sariya ko ayiwa silamɛ ma i ka nin n'a ɲɔgɔnnaw kɛ i bangebaa mana fɔ i ka fɛn dɔ kɛ walima i fa o mana fɔ i ka fɛn dɔ kɛ walima o mana fɔ i ka fɛn dɔ to yen ni sirati ni a ma daga i k'u labato kɛcogo ɲuman de b'a la dɛ dangaden a kana kɛ dangadenya fana ye n tɛ ayi o tɛ dɛ i n'a fɔ b'a fɔ ko mɔgɔ b'i bolo bɔ kɔnatɔ bolo k'a sɔrɔ i ma apporti ma o n'a ɲɔgɔnnaw i b'a kɛ bil hikma kana fɔ n tɛ parce que sariya yɛrɛ de ko n ka ni batu la kɛcogo ɲuman bɛ ala naam wa man aftara ko ni mɔgɔ min ye a sun tigɛ fi nahari ramadana sunkalo tile la amudan yɛrɛtuguba ye aw sahawan walima ɲina wajaba alayhi qada'uhu a jurusara wajibira kan sunkalo tile fila ye jumɛn ye
k'a fɔ tile bɔli ka taa bila tile binna o tɛ dɛ, k'a ta depuis fajiri bɔli o de ye tilefɛla ye. Sariya la tilefɛla b'a ta fajiri kɛnɛ cili la ka taa bila tile binna o de ye tile. Ma ni mɔgɔ min sun bɛ kɛ furancɛ min kɔnɔ ni ɲinana k'i ka sun tigɛ walima y'i tugu a jurusara ye wajibi ye. Ni y'i tugu kɔni k'a tigɛ jurusara b'o la sɔsɔli t'o la dɔnnibaaw ni ɲɔgɔn cɛ. Mais ni ɲinana sa bon fikhou dɔnnaw ye ɲɔgɔn bila ye. Alimami Maliki kɔni taara min kan o ye k'a fɔ i b'a sara. Dɔw ko la ko a sara t'i kan. Ma Ala kira ka kumakan dɔ bɛ yen o b'a fɔ ni mɔgɔ min ɲinana ka dumuni kɛ walima ka ji min k'i ka i ka sun dafa ko Ala yɛrɛ de y'i la dumuni, Ala yɛrɛ de y'i la min. O minnu b'a fɔ ayiwa ko i ka sun tɛ tiɲɛ u ka dalu dɔ ye ni hadisa ye. Mais Alimami Maliki y'a faamu k'a fɔ i k'i ka sun dafa o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko i ka sun in ka ɲi dɛ. Parce que a bɛ wajibi i k'i yɛrɛ minɛ o don tɔ la. Hari ni ɲinana k'i ka sun tigɛ k'a fɔ ɲinana ka ji min dɔrɔn o kuma n bɛ sina ka continuer journée tɔ kɛ dumuni ni ji min na la. Ni ɲinana k'i ka sun tigɛ wajibi don i bɛ i yɛrɛ minɛ don tɔ la. I ɲinana ka ji don i da kɔnɔ walima i ɲinana ka dumuni kɛ i hakili jiginna a la k'a fɔ i sunnen don min kɔni taara déjà o banna. Mais min b'i da kɔnɔ n'i y'a kunu dɔrɔn i ye haramu kɛ wa i bɛ kafara bɔ. Min b'i da kɔnɔ i hakili jiginnen kɔfɛ k'a fɔ i sunnen don. Min b'i da kɔnɔ n'i y'a kunu i ye haramu kɛ wa i bɛ kafara bɔ. Donc parce que a bɛ wajibi k'i yɛrɛ minɛ. O kuma Ala yɛrɛ de y'i la dumuni, Ala yɛrɛ de y'i la min. Maliki y'o faamu wa o kɔrɔ de ye junubu t'i la. N'i ka sun tigɛ i ma n'i tugu k'i ka sun tigɛ junubu b'i la. Mais n'a kɛra ɲinan de ye kuma Ala yɛrɛ de y'i la dumuni, Ala yɛrɛ de y'i la min junubu t'i la. Ma dalu jɛlen tɛ hadisa in na k'a fɔ ko a tɛ sara. Ma Maliki taara o de fɛ wa i b'a sara. Naam. Wa ya'samu a bɛ junubu sɔrɔ in kana amudan n'a kɛra yɛrɛ tugu ye. Ni ɲinan don junubu t'i la. Mais n'i tugu de k'a tigɛ junubu bɛ yen k'a fara kafara fana kan i n'a fɔ a bɛna kafara fɔ ɲɛfɛ. Ma wajibi la i b'a sara i bɛ kafara bɔ. Naam. N bɛ segin kɔfɛ dɔɔni an ko ni mɔgɔ min nafila sun n'i yɛrɛ tugu k'a tigɛ walima hari ni sun tɛ fɛn o fɛn ni nafila don n'i donna a la a dafali kɛra wajibi n'i yɛrɛ tugu k'a tigɛ sabu si tɛ min bɛ sun tigɛla daga ye i b'a sara. Sun bɛ ten seli bɛ ten fɛn fɛn ni nafila don a bɛɛ bɛ ten a daminɛlen kɔfɛ i yɛrɛ tugu k'a tigɛ i b'a sara wajibiya la. Naam. O kuma sisan ko an bɛna don kafara la ni mɔgɔ min y'i yɛrɛ tugu k'i ka sun tigɛ sunkalo la junubu bɛ i la wa i b'a sara. A ko wa tajibu alayhi kafaratu kafara bɛ wajibi a kan fana. Bi ahadi salasati ashiya ni fɛn saba dɔ la kelen ye. Ma e ma o ma i tugu k'i ka sun tigɛ i y'a tigɛ ni sun tigɛla o sun tigɛla ye sa a kɛra jimi ye wa a kɛra dumuni ye wa a kɛra kafoɲɔgɔnya ye wa Alimami Maliki taara o de kan. I mani ka sun tigɛ k'i tugu a kɛra cogo cogo ye sa kafara bɛ ala parce que ka da ka i ye sunkalo hɔrɔma farasa. Dɔw ye kafara kɛ wajibi ni kafoɲɔgɔnya de. Mais dumuni ninnu jimi ninnu ni fɛn tɔw ko kafara tɛ o la mais junubu de b'i la. Alimami ko la i ye sunkalo hɔrɔma farasa i kan ka kafara bɔ. A dun a ka dalu ninnu ka kɛnɛ kosɛbɛ kosɛbɛ. Ala takhyiri sugandili kan o kuma fɛn saba in awa al-mukallafu i sugandilen don ni min y'i ja i b'o ta. Wahiya o kuma kafara in saba imma it'amu 60 miskinan amma miskina 60 la dumuni. Bon yanno miskina ni fantan a bɛɛ kelen. N'a fɔra miskina kɔrɔ tɛ k'a fɔ fakiru tɛ don a la. Comme jaga babu la miskina ni fakiru bɛ bɔ ɲɔgɔn na ye. Mais a bɛ bɛɛ ka jaga don bɛɛ lajɛlen ma. A kɛra miskino a kɛra fakiru. Bon yan fana a ye miskini fɔ mais fakiru bɛ don a kɔnɔ. Parce que an ko fakiru o ye dɔ bɛ min bolo mais a ka san musaka a t'o bɔ. Miskinu o ye donkoro ale b'a gɛn k'a minɛ de. Ni bita sɔrɔla sini ta o bɛ ɲɛɲini. O ye miskini. Ma yanno a kɔrɔ tɛ k'a fɔ a bɛ di miskina dɔrɔn de ma fakiru sen t'a la la. A bɛ du fila bɛɛ ma.
ko kam miskina bi woro la dumuni kullu wahidin miskino kelon kele li na muddun o yemuri kele wal ma ado tege fanya kele bi muddihi ni ala kiraka mudduye suman ke fendo de bo ati an fesa awa abe ko mi mure mi ate mure fana bo kuma fa ko muddu ya bi muddina ni ala kiraka muddu sallallahu alaihi wasallam yal alamana nemal kisikama ma muddu sisa don baw ya jete min ni minye tege flafa mo hakalama mo min tege man bon ko jugu a tege man do fana al mutawassit mo min tege man bon a tege man do ma o flafa ko rebe be muduma bon an ko ni fessa jete min la doro ibe se ka fo kilo klanche takriban wala kilo klanche o kanka aywa mudubo wa huwa la dumuni afdalu ore kafsa katime toflainka kake itaamu wala dumuni fana abe bo mundila suma abe bo suma ndila dugula mo ka balu fanchama nyimminye iba bo la wal ma sanfeta ite jigi odumare masalan an feya an ka balu fanchama nyode kuma iba bo nyola walima mimbo sanfe naso rebe balu malu de le ka malu dune ka chani ya bo refana law kan ite jigi odu mare naso ro dugu balu fanchame malu de ka fi babo nyola ai naso ro malu de valer ka bokati men nyoka ate bo nyola naam menaso ro yoro min balu fanchama nye aiwa malu de bo nyoye dugmata e yoro wala menasro yoro mina nyode valer ka bukati me maluka maniya bo nyola yeno bashite wala da nyinu ko ne dro aka balu fa nchama nyiminye iba bola wal ma min valer be o sanfe min valer wo du maniya bola te wasa ma misigine tege fanya kele bo nasongo ko wota la shartiye bo jatiminala تقريبا يمسك فوق 30 كيلو akara nyoy wa akara malo wa 30 kilo parce que kilo klanje kilo o bebe kilo klanje demi kilo sigroma bi woroma ma kilo klanje misigina kele ate faranyo ka di kele made wa flare fanati di kele ma kelin ibe mo bi woro min ba stihaqi ka kilo klanje di ube ma kelin ya famu abete faranyo ka di mo kelima wa flare te faranyo ka di mo kelima naam men ni dodi do mabbi shini do ko kimse ka do tigala mo ma men do haru yere do ko ay ya mo nasungo ko anko tala sharti muradu yedro suma inde kaduma nasungo ko te sharti ka fo fika wardo faraga ayu te sharti naam وهو أكو دمني أفضل أوري كفسا كتمة توفلينغا أو صيام شهرين ولما كلف لسوني متتابعين نو تغلو نونا كلف لين كا بسون كا تو نونا وي كفاره سيغرما فلانه وي كا كلف لسون كا بتو نونا كما نيا دمنه كلو چمانجلا وكما يبي جاتيكه ni ya damne kalu damnela ma kalu mana sahar na kira mukanu konondoni o kalu gele ibe kalu flana fana kiti kalu mana ki har mukanu konondoni abana ni ya damne kalu damnela bo ni ya damne kalu min chamancela imana damne kalu min chamancela ibo dafa no benakli hake mai bi hakil tola ma kalu kura ibo completion no complexe na sisa kalo foreign kile haka mimbo je ibe soraka o sungo faroka ma kalo fla dafali naam niya sun masalan ye kalo fla sun kalo fla kun to tora kile fla dro i tugu kabla
itugu ka banga sun a becingana iba da min azero me ni darura de ya to iya tige bana walma muso de do a tige do na jila kuma ni darura wula dron ibe sun continue na ko tigra mota de cin ko e kafara sigro ma fulane aw itiqu raqabatin walma kan horonyali walma ina jon sanko kan horonya mu'minatin no ye mu'mine jon kafrite a kere yere ka jon yi sawa abibolo marala walma ina sa ina jon sanka kan horonya kamilatin no ye aywa naka jonya dafaledo ay kamilatu riq aka soro aka jonya dafaledo jondo be obe horonya siraka ina fo mudabbaru walma mukatabi ye ini jomin bena nani war hakenye walma ibn mbara mama sinenge mbi horonya we mukatabi ana fendo sebenga bla ni asira koke avec horonya mudabbaru ye mogommi ka jomin ga horonya dulunindo isalila ya famu wo fana wi horonya siraka okuma olut seka sanga horonya koke kafare na ma min misaka ka ba fama ko alqinnu jon finyere yere horonya tamashin foite mina ghayru mulaffaqin ako kafaran ate farafara nyonga ka fo misali yala okuma ango kalofla okuma ina kalo kelensu kamisene bisaba la dumuni wotebe niyo kedru yufuke suinte wasa kafara inte wasa donc ate farafara nyonga kanin kilanjeta woteke salimatin ni o join kisileno ma o join aka kisi aka soro joni lebute ala la tustahaqqu nute join istihaqi biwajhin ni chugoshiye la tustahaqqu nuta istihaqi biwajhin ni awa chugoshiye na'am ukma akasoro aywa join ati horonya siraka ina fa nyufo kasoro ati horonya siraka nasoro mimbe horonya siraka atebe okake aywa atebe ko ikafo ibo sanko horonya utebe afaka ke jon fin yere na kuma ninde kunye awa al muqaddimah al izziya babu min taka kuma sunka insha Allah niyo o dafale ambe Allah subhanahu wa ta'ala dili ala kambe sababa ala ka fam ci nyuma dina rabbala jilema bi jah sayyidil awwalin wal akhirin manni ala sona wala handar na tay dar sunna tay fendo beno aywa kirim sendo bena sunna insha Allah ambe anda do la doni fendo beno minu be suncien ani feminun te suncien anka wati yar ke ciko kama insha Allah ne ala sona wala sigina tay amena anda do la doni ala kambe sababa wala yuftiru as-sa'imu ati sumananta isumukutun anta minni al-mutatawwi kan al-ibrahim sumanai li'azimatin hanqira sire hanqa kama nan dan sumen kutu aw ghayriha wal makintana na kututan du kunwa wa in halafa alayhi hanqana agana kuna kama bitalaqi salasati walun sikiya aw yaltaqi walma aw yaltaqi walma aywa horagu hunnisa aw kuna qusuna ay yaqam walle aw kanaga horagun anga sumenti mane illa an yakuna maganta gananya ahada walidayhi asaran fil dubani himbe gana hanka kaman nanta anisu min kutu asaran fil yuwani amma wal ma hawa aw shaykha wal ma aqramu idan fa innahu akay yuti'uhu aw kim batunu idha kana kin me qallike gananya ala wajhi ra'afati hinne nyarin kamma li idamati sawmihi asumen dumenda paske sumen na hoy anya sabu men na allahundi a garanta kata iwajibuni gon yana kuma nata na kutuken sagura aiwa awa kutunu wa man aftara sirebe kana mini fi nahari ramadana sun qason nkiyeni amudan
du tuge ya sawa aw sahawan wal mamungu wajaba alayhi qada'uhu atqarun wajiba kamma wa ya athamu aw junubu kitana in kana agane minege gane ya amudan du tuge ya nay mungu ngani junubun tay me gina gari du tugwa junubun ay watajibu alayhi al-kaffaratu kafaran yimi wajibina kamma kapaken agani du tugu kafaran wajibina kamma bi ahdi thalathati ashiyati hinu siki dubaniya aya takhyir kan wasugan nengama wa hiya kafara nugu siki imma it'amu 60 miskinan amma tanbe miskina yiganinde kullu wahidin bani muddun aywa kin nighe bi muddihi nigi hokenda bi muddihi ti Allah harin nigi nga sallallahu alaihi wasallam yal alagana ne markisin yakama wa huwa yiganninde ke afdalu kan paso dinan takuteke aw siyamu shahrani walima qasuhil sume ken kafaran baniga mutatabi'aini kuhil yawa kumiran batun daga umiya aisu tokin me anda ho waliro mena aw itiqu raqabatin walima qanni hore ken kafaran none sikaniga mu'minati ken ani mu'mine kahirihe kamilatina akuma gunti mantegani amma anya himbe go hora o kille kama walma hora o go gawale غير ملفقة كفرك أنت كفا كفا ميا نندا هوتو نكرنا هوتو كري كندا جمي سليمة كنغني كوميكي سنديا كنغو ساغن كتا كوميكي لا تستحق وغانتا كن استحقيني بوجه تياغ سويا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم والسلام عليكم